Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, maa minnu sagolen don Malactu ka bɔlɔlɔ sanfɛla la, an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi nin y'an ye an ka kɛnɛya kɛnɛ kan. Ayiwa, bi bana kɔni kuma t'an bolo k'a fɔ an ye. Ayiwa, mois d'avril ne ale ye mois ye ni bɛɛ b'a dɔn Mali la yan ko a funteni kɔni barika ka bon. Ayiwa, o de kun na kɛnɛya tigilamɔgɔw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen nɔ n'u sigilen don denmisɛnninw kɔni ka furakɛli kama, u y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na ko bi, ko ka ji, ko maaw ka to ka ji di denmisɛnninw ma. Ayiwa, o hukumu na, kibaruya minnu sera ma koɲa la, u y'a yira k'a fɔ ko k'a daminɛ marisi kalo la fo ka taa bila mɛ kalo la, an fɛ yan nɔ Mali la, o ye wagati ye wagati min na ni kalaya kɔni bɛ yen kosɛbɛ dɛ. O de hukumu na, u ye maakulu dɔw kɔni jateminɛ ko olu kɔni mago bɛ ji la, ko wa ko nin ye wagati ye wagati min na olu kɔni bɛ sɛgɛn kosɛbɛ dɛ, k'a sababu kɛ funteni ye. Ayiwa, min ye météo ye, olu y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na ko bi, Mali tile ale kɔni bɛ taa degré 40 ani kɔ la. Tuma dɔ yɛrɛ, a t'i yɛrɛ sɔrɔ fo degré 44 kɔni na. Ayiwa, o de hukumu na, ni kɛnɛya tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ k'u ye mɔgɔkulu minnu sugandi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ale ni sifinnakaw, ko maaw ka o kɔlɔsi olu la kosɛbɛ dɛ. Wa min yɛrɛ ye denmisɛnnin fitininw ta ye, k'o ji ka di olu ma tuma bɛɛ, ko sabula u mago b'o la. An bɛ wagati min na ko bi, ko funteni sababuya la, denmisɛnnin fitininw olu kɔni bɛ wɔsi wa u farilaji bɛ ban. Wa ko foyi t'o fura ye, k'o de ye k'a fɔ tuma bɛɛ, sanga ni wagati, ka ji di nin maa kofɔlen ninnu ma, ko walasa u bɛ se ka kisi jija fari jija kɔni ma cogoya min na. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, min kɔni ye maakɔrɔbaw ye, u y'a yira k'a fɔ ko olu fana ni kɔlɔsili ka kan, wa ko u kan ka kisi ka bɔ tile la, u kan ka kɛ yɔrɔ la, yɔrɔ min na ni sumaya kɔni bɛ yen nɔ, wa ji kana dɛsɛ u kɔni la. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye o ladilikan ye k'a d'aw ma. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, tare tare, n'i y'a mɛn adamadenya kɔni, o ye kɛnɛya sinsinni ye. Kajolo ale n'a lamini, ko olu kɔni kɔntannen don kosɛbɛ, ka sababu kɛ ko u ye minɛn kuraw kɔni sɔrɔ. Ayiwa, Kajolo ale kɔni n'a lamini ni yen dugulamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko olu haminako tɛ foyi ye, o de ye k'a fɔ olu ka sigida kɔni taaɲa. Wa ko n'i y'a mɛn sigi kɔni taaɲa, ko o ye n'a sɔrɔ kɛnɛya kɔni bɛ yen. O de kun na Association de santé communautaire de Kajolo, olu ni wulila k'u ɲɛsin yen mairie ma ani u dɛmɛbagaw, n'u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan, min ye Kajolo yɛrɛ CSCOM ba dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma Centre communautaire de Jamutɛnɛ, ko ka minɛn kuraw san ka di o kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni ma. Ayiwa, a yira k'a fɔ ko ni minɛn kura ninnu kɔni sanni tɛ dɔwɛrɛ ye, o de ye k'a fɔ baara ka kɛ a kɛcogo la, wa maa minnu ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye, n'o ye furakɛlibagaw ye, olu fana bɛ se k'u ka baara kɛ nɔgɔya la cogo min, walasa olu ka sigida kɔni bɛ bɔ nɔgɔ la cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kɛnɛya kɔni kunkanko ye ka da tulo ma. Aw ni ce aw ka tulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.